Galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati ebe tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraga jugu bomori tenya welila. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbalma shirif la jabarani la jebaw ambaw fuka wal nyumondo aw munun sogolimbe ana wajulu kene kono jamana in kono ani jamana in koka ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alaka kisi na ka hina anaka barka jidile alaka o kenen aw bela jelenka nyoron ziara ladado sango san nyinaye asam bisabani koye abe nyenamaya ma folo min ya damne an karamogo ananga khalifa ne Cerno Hadi Tali alaka hinala samuga ani ko kwelen kofe adenke minbe no ye Cerno Ahmad Hadi Tali ale minbe golo kan barain kumbe ale de bolo bi ka keni nyinantai barain bela jelen damne nan tenendo février kalo tle tani kononton samba fla anita ani shegi ka kunche karido no ye dimashi février kalo tle muganduru samba fla anita ni shegi ziara nye dogokun kelen bara de bara munun be ke a dogokun konnana alqur'ane jigini chama dalailu kalani ala kosuma o chama katase laselu ani tarikatu tijani ale nyefoliye mawiye fasamantiya munun ba akonnana nyinanta bara belebelo kera konnana anga khalifa fe noye Cerno Ahmad Hadi Taliye kalanso jolen kofe misiru jolen kofe nyina aya kanu ka Dr. Sojo ka togoda ayrekun wolo bala alaka hinala lada don sango san juma don bela jelembe bo kata nyogon soro kele kunda Sheikh Umar Futi ale diun ani akanu nyogon mun dalembe keren ala anga khalifa noye Cerno Hadi Talere kata bo uye ka dow kuye ka dow nyinin fe akene kono min soro lay dowula anga jeka nyama daw fe اللهم آمين آمين ولا الضال آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم آمين آمين والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وقدره المقدار العظيم. اللهم آمين. آمن الرسول ما أنزل إليه والمؤمنون كل من آمن بالله وملائكته ورسله. اللهم آمين. وقالوا سمعنا ووضعنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا آمين. آمين. إن نسينا أخطأنا ولا تحمل علينا. اللهم آمين. ربنا ولا طاقة به. آمين. فاغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على قوم الكافرين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. آمين. وطاعنا وعاصنا وحبرنا وعبيدنا وكبيرنا وصغيرنا والأنصارنا. ولمن حضر مجلسنا ولمن أنصانا بدعائنا حقد علينا والجميع المسلمين والمسلمين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم آمين. ما أقلق والخاتم لما صدق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. إن الله وملائكته يصلون على النبي. آمين. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد المرسلين لله رب العالمين. الفاتحة. o
o jumadonya kelen in na lazara saliw kɔfɛ kɛnɛ in bonya a n'a karama kun be maa min bolo n'o ye cɛrno madani tali ye ka bɔ senegal. Ale tara ka taa dɔgɔtɔrɔso in kolobokari. O kɛnɛ in kɔnɔna na an ka faamaw caaman kun be yen, wa an ka karamɔgɔ duba ma caaman ka bɔ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka taa se senegal a n'a lamini dugu caaman nisɔndiya ani bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ an'an ka khalifa cɛrno ahmad hadi tali ye. A kɛnɛ kɔnɔ min sɔrɔla ye an ka ɲɛmada o fɛ. De la Tidjaniya. Cheikh Omar Foutiyou Tall, c'est la personnification de l'islam, mais aujourd'hui, comme Thierno Madani Muntaga l'a dit, c'est aussi le service dont nous célébrons aujourd'hui l'ouverture, ce service sanitaire qui se trouve au cœur du Nioro et qui est aujourd'hui l'œuvre de Thierno Amadou Hadi Tall, qui est le fils de Thierno Hadi Tall, qui est aujourd'hui a construit cette unité importante pour la santé. C'est parce qu'à travers la santé, c'est parce qu'à travers la prise en charge des femmes, parce qu'à travers la prise en charge des enfants, des vieux, qu'une nation se construit, qu'une cité grandit, que le développement se fait. Il n'y a point de développement sans de services sanitaires. Aujourd'hui, avec ce que Thierno Ahmadou Hadi Tall, lors de cette ziyara, a construit, mais surtout les moyens qu'il a mis au service des populations de Nioro, il montre que Cheikh Omar Foutiyou Tall, ce n'était pas seulement l'islam, ce n'était pas seulement la tariqa tidjaniya qui l'intéressait, ce n'était pas seulement la propagation qui l'intéressait, mais c'est aussi le développement économique et social de tout un chacun. Nous remercions aujourd'hui les autorités présentes ici, au nom de la famille de Thierno Hadi Tall, au nom de la famille de Thierno Amadou Hadi Tall, le khalife présent ici, mais aussi on remercie Thierno Madani Tall, présent avec toute la famille omarienne de partout pour venir ouvrir ce centre de santé. Nous prions Dieu que cette œuvre soit bénéfique à la population de Nioro. Nous prions Dieu que cette œuvre puisse servir aux enfants, aux femmes et aux vieux, les nécessiteux, parce que c'est aussi par cette œuvre qu'on personnifie El Hadj Omar Foutiyou Tall, mais surtout qu'on continue à contribuer à la foi de tout un chacun, parce que pouvoir prier aussi, c'est d'abord avoir une santé de fer, une santé qui vous permet de voir Dieu en face, de prier pour le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, pour Cheikh Ahmed Tidjani Chérif, pour Cheikh Omar Foutiyou et tous ses descendants qui ont œuvré pour la paix et l'islam ici en Afrique. Je vous remercie. Ceerno Madani ko kañum jeyi konngol kanko yamiri en yen kaal so yamirano en kaalata par ce que ɗo woni fof ko ceerno Bachirou woni ɗon hokkimo fo vert kala ɗo woni gaɗal Cheikh Oumar na yaltine ɗon ko moƴƴi hen yo ɓeydo moƴƴinde ko manki hen yo mankit ɗum o haali ɗum hay e ziyara he ɗum noon se ngari ɗo hande en tawtorama uddital hôpital walla dispensaire mo ganduɗa ko goto e ɓiɓɓe Cheikh Oumar goto e taniraɓe Cheikh Oumar goto e nder leñol he waɗi ɗum holliri ɗum e développement mo ganduɗa ina artira ɗum e yimɓe ɓe sen gari ɗum eɗen jogui teddungal e weltare mawde haalde ɗo ennam e yeeso mon en ñaagoto Allah yo Allah nawru ɗum yeeso eɗen gandi al islamu dinun wa dawla ko noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi dawla noon na nawori fof en cikkanno tan nden yimɓe toppitto yimɓe diina ɓe toppitto tan ko juule koore gaske kajjoye jokkodire en ɗam kono noon kadi ko ganduɗa ina nawra hande leyɗele men ɗe yeeso ina jeeya hen cellal ɓalli ko hunde nde ganduɗa no waɗi importance e neɗɗo par ce que haqqille celluɗo wawata yaltude koye ɓandu sellundu nin dogotoro soyin joora alhamdulillahi rabbil alamina a joora hadama den mbeede a dogoke no e ceerno ahmad hadi taali wode docteur soynjo aya togoɗa bala antinamuso safiatou
agibu muntaga tal ye mɔgɔ donna yan nɔ ka furakɛ yan nɔ a baraji bɛɛ bɛ ci ale de ma komi a ye madrasa jɔ k'a tɔgɔ da an fa Cɛrno Hadi la mɔgɔ ye kalan kɛ yen nɔ wari fɛn o fɛn donna yen nɔ musaka fɛn o fɛn donna yen nɔ a bɛɛ baraji bɛ ci ale de ma ni ɲɔgɔn baaraw ninnu ala k'u caya silamɛya kɔnɔ nin b'a yira n na k'a fɔ ko Cheikh Umar a jɔlen bɛ diinɛ la a jɔlen bɛ diinɛ bɛɛ ye a y'a ka denbaya bɛɛ yira u ka jɔ diinɛ ye u ka jɔ bɛɛ ye silamɛ o silamɛ tɛ u ka jɔ hadamaden bɛɛ ye u ka jɔ hadamaden bɛɛ ye économie sira la kɛnɛya sira la bɛn sira la Cheikh Umar mɔden bɛ jɔlen bɛ o de la kabini yan fo Sénégal kabini yan fo Mauritanie kabini yan fo Gambie kabini yan fo Laginɛ kabini yan fo Nigeria kabini yan fo Sudan Khartoum kabini yan fo Arabie Saoudite Cheikh Umar mɔden bɛ nin bɛɛ la bɛɛ jɔlen bɛ nin jɔyɔrɔ in de la o tuma an b'a ɲini ala fɛ an ka jamanaw ninnu ala ka bɛn nati ala ka kɛnɛya nati ala ka kɛnɛya nati ala ka bɛn nati ala ka sɔrɔ nati ala ka an bɛɛ kɛ kelen ye ala ka an bɛɛ kɛ kelen ye ala ka fɛn d'a ma min b'an wasa diɲɛ ni lahara ala k'an kisi setanɛ tɔɔrɔ ma bijahi nabiyil mustafa sallallahu alaihi wasallam bangebaa bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cɛrno Hadi an bɛ tasibila kɛ ka taa ka dugawu kɛ a n'a kɔrɔ n'a dɔgɔ a n'a faw ala ka u jigiso kɛ alijinɛ ye bi ye donba ye bi ye nisɔndiya ko ye alhamdulillah rabbil alamina le calife Amadou Hadi Tall ala y'a kɛ ale de bɛ fɛnw commande la bi an bɛ kɛnɛ min kan bi nin ye wasa ye ka daminɛ ka se bi ma depuis a sigira alhamdulillah rabbil alamin mɔgɔ jama bɛ caya don o don kɛwale fana bɛ bonya donc an bɛ nisɔndiyalen don bi mɔgɔ min n'i sera ka dɔgɔtɔrɔso dilan i ye jigi tugu i ye fantanw furakɛ i ye ala sira ta donc bi kɔni ye nisɔndiya ye kuma dɔrɔn tɛ se ka a ɲɛ bi mais an bɛ dugawu kɛ don na an ka se ka ɲɔgɔn ye ka tila ka na yan tuguni ka tila ka na kuma an yɛrɛ ɲɛ b'a la diinɛ sira la an ka karamɔgɔw u bɛ fɛn min bɛɛ kɛ silamɛya sira la ka se fantanw ma an bɛ ala tanu an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka sini kɛnɛya d'an ma ala ka kɛwale ɲuman d'u ma. Alhamdulillah Rabbil Alamin, le mobile dont notre présence à Nioro réside au fait que c'est feu Cɛrno Hadi de son temps qui avait initié la ziara pour vraiment commémorer les réalisations, les pérégrinations de feu El Hadji Omar Foutiyou Tall, son grand-père. Comme vous le savez bien, El Hadji Omar est né au Sénégal, mais a eu à faire beaucoup de choses par rapport à la religion sur le territoire malien, et ce qui justifie la présence d'une grande partie de sa famille au Mali, en Guinée, au Nigeria et jusqu'au Soudan et même, voire même en Arabie Saoudite. Donc lui, traditionnellement, les gens pensaient que c'était quelqu'un qui était là pour conquérir et éventuellement s'asseoir sur des empires comme souvent les colons l'ont décrit. C'était un empereur ou bien quelqu'un qui cherchait à avoir l'empire, à fonder l'empire tout couleur. Ce n'est pas le cas. C'était quelqu'un qui était mu pour la promotion de la religion musulmane, pour la promotion des valeurs d'éthique, les valeurs sociales qu'incarnait El Hadji Omar de son temps. Donc nous sommes là pour l'occasion, célébrer cet illustre digne du Sénégal, et voire du Mali et même de la Mauritanie. Donc pour cette édition, nous sommes vraiment très ravis du fait que Cɛrno Ahmadou a innové dans toute sa forme les ziyaras traditionnellement qu'on pratiquait sur place. Ala ka hinɛ Cɛrno Hadi Tall la o ka ziyara n'a bɛ an fa a n'an karamɔgɔ bolo ye Amadou Hadi Tall n'o ye khalifa général ye Nioro du Sahel, a ka kalandenw a n'a kanubagaw ani Alhaji Umar mɔdenw ani u kanubagaw ani u ka kalandenw
minnu bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔrɔ anw fana nana ka na fara o jamakulu kelen de kan o de y'an se ɲɔrɔ yan nɔ ziyara silamɛya ka yeta ye min ye ziyara kɔnɔ an b'o sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ka kumakan na kumana min na ni a tun bɛ ziyara kɛ kira tun bɛ taa ziyara kɛ a muso kaburu la n'o ye an ba Khadija ye a terikɛ n'o Uthman bun Maz'um a tun bɛ taa o ka kaburu la mɔgɔw ye kaburu jora kɛ fo a tun bɛna ɲagami alabato la u bolo sɔɔni kira ko a ye kaburu jora jɔ dɔɔni sabula ale bɛ ka mɔgɔw éduquer ka mɔgɔw jogo don étape par étape dɔɔni dɔɔni ka taga a nana ye o kɔfɛ hadamadenw dusukun jara u tɛ ka hinɛ u bɛ ka ɲɔgɔn faga kojugu bɛ ka caya ala kota bɛ ka caya fɛn min bɛ hadamadenw ɲina lahara kɔ o de bɛ ka caya hadamadenw bolo a ko ne de tun ko k'aw kana kaburu yazora mais sisan a ye taa ka taa kaburu yazora a ka taa bɔ kaburu la a bɛ aw hakili jigin lahara la o ye ɲɛnamaw ka taa bɔ su ye o y'o ye ka ɲɛnamaw ka taa bɔ ɲɛnamaw ye fana o fana bɛ ziyara kɔnɔ n'o de ye k'a fɔ karisa ka taa bɔ karisa ye ɲɛnama ka bɔli kira k'a di sa sahalen dɔ b'o la k'a fɔ n'i bɔra dugu fan dɔ fɛ k'i bɛ taa bɔ i balima ye dugu fan wɛrɛ fɛ i sendaɲa kelen o kelen n'i b'a ta kini sen bɛ baraji sɛbɛn numan sen bɛ jurumu jɔsi k'i sen bɛ da ala ka bɛlɛ o bɛlɛ kan a bɛlɛ bɛɛ bɛ dugawu k'i ye fo ka t'i segin o ye ka bɔ i ka so ka taa i balima dɔ lajɛ dugu fan wɛrɛ fɛ walima jamana wɛrɛ kan walima kin wɛrɛ la walima ka bɔ hali i ka so kɔnɔ ka taa tigi fɛ ziyara ɲɛnama ka taa bɔ ɲɛnama ye walima ɲɛnama ka taa bɔ su ye nin de ye ziyara ye silamɛya ka yeta a la a bɛ adamaden sɔn limaniya la kari don n'o bɛnbɛnna février kalo tile 25 ma san 2018 o kɛra kɛnɛ in a kuncɛli baaraw ye maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka na welekan in jaabi ani ka na dugawu mun bɛ kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na walasa kana se ka bɛnna ye ka se ka hɔrɔma dɔ sɔrɔ duwawu in na a kɛnɛ kɔnɔ an karamɔgɔ a seyidi sheikh usman madan haidara ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw kun bɛ ani an karamɔgɔ wɛrɛw mun bɔra mali fan wɛrɛw fɛ dimanche baara kuncɛ baaraw min sɔrɔla a kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ sababu min y'an se ɲɔrɔ yan bi n'o ye amatal ka ziyara ye an ka président n'o ye sheikh usman madan n'o ye groupement leader président ye amatal ka invitation sera groupement ma an ye réunion kɛ président laɲini délégation ka wuli ka na groupement tɔgɔ la parce que conseil de guide min n'a bɛ groupement kɔnɔ bi a président maa min bɛ ka président intérim assumé Amadu Tali ye Muniru Aidara de tun y'a président ala ka kalifa minɛ a la mais bi maa min bɛ yen bi n'a président intérim b'o bolo o ye Amadu Tali ye o ka ziyara organisé la o ye groupement ka ziyara de ye wajibi o la groupement kan ka y'o kɛnɛ kan o de y'an se yan bi ziyara in na n'an ka président ka yamaruya n'o ye Sheikh Usman Madan ye bon n'i ko fɔ n'i y'a ye groupement yɛrɛ sigilen bɛ pilier minnu bɛ ni groupement sigir'o olu kan o de ye mɔlidu ziyara maɲumanko ani nasi sɛbɛ bɛ bɛn muriya bɛ bɛn ani famille duba minnu bɛ ni diinɛ nana n'olu siraw ye olu de farala ɲɔgɔn kan ka groupement sigi donc ni ziyara fɛn fɛn a kun bɛ o de bi an bɛ maa min ka ziyara la o ye talilakaw de ye bɛɛ b'a dɔn o ye moriduba ye famille duba don Elhaji Umar Tali dɔnnen don jamana kɔnɔ an ka deuxième vice président n'o ye Alpha Da Kunta ye ale fana ye kadiriya mɔgɔw ka au conseil de cadre au président a bɛ groupement kɔnɔ a bɛ nin délégation kɔnɔna la donc i b'a dɔn k'a fɔ groupement in baaraba kɛ parce que kadiriya ani tijaniya ye an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na se tijaniyaw ka ziyara la o ye baara dɔw de kɛra ka se yan bi ma nin y'u ka ɲɛmɔgɔba de a ka se yan bi donc o ye effort min kɛra k'o sɛbɛntiya donc ale yeli yɛrɛ bɛ fɛn dɔ yira k'a fɔ groupement ye jiri min turu a yiri turuli ɲana quoi o ye balimaya ni silamɛya ye parce que anw bɛ jɛkulu de la l'association des femmes des familles Tall qui est dans une grande association l'association des familles Tall et alliés a bɛɛ b'a la an teri silamɛw b'a la bɛɛ b'a la c'est une grande association où tout le monde dans laquelle tout le monde se retrouve donc anw de bɛ a musow représenter an nana o hukumu de kɔnɔ bon vraiment anw kɔni an nisɔndiyara fo ka dama tɛmɛ depuis an nana an bɛ ka ala taala kɛra barikada parce que nin bɛɛ ye ala ka kɛw de
ala bɛ sababu di mɔgɔ kelen ma ale ka se ka ko caman ɲɛnabɔ an bɛ ala deli ala ka sababu caman nɔgɔya an balimakɛw bɛɛ ye ala ka u dɛmɛ ka silamɛdenw bɛɛ dɛmɛ u ka hakilinata u ka kɛwale ɲuman u ka se ka extérioriser vraiment ni dɔgɔtɔrɔso jɔn ye a ɲɔgɔn man ca donc vraiment an kɔni an nimisi wasara parce que dɔgɔtɔrɔso in ye a kɛra i b'a fɔ centre de référence de santé fɛn bɛɛ dɔ b'a kɔnɔ. Ahmad Hadi Tal a n'a dɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ bu la fo ka taa se tɔ bɛɛ lajɛlen ma a ko a bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barika da a bɛ waleɲuman dɔn segin ka taa Sheikh Umaru Futi a bɔnsɔn bɛɛ lajɛlen ma a bɛ barika da ni waleɲuman dɔn segin ka taa alakira somɔgɔw ma n'o ye Sharifu ye o tuma na i k'a dɔn k'a fɔ a balimakɛ a n'a kɔrɔkɛ n'o ye Khalifa ye ka bɔ Dakar n'o ye Cerno Madani Muntaka Tal a n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen a k'a ka foli ni waleɲuman dɔn barika da bɛ ka tɛ a ye o kɔfɛ a bɛ foli ni waleɲuman dɔn barika da ka taa a balima wɛrɛw ye n'o ye Khalifa Muntaka Muhammadul Ghali Tal ani Sharif Ahmad Tal ani ka taa se Sheikh Umaru Futi ka zuriya bɛɛ lajɛlen ma alakira somɔgɔw Sharifu an ye jɔyɔrɔw o tuma na k'a ka foli kɛrɛnkɛrɛn bɛ ka taa olu fana ma Usratul Umariya a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen a n'o ka waleɲuman dɔn ni barika da o bɛ ka taa ala ka hinɛ Alhaji Hami Ɲang a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a ye tuguni a ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka taa Cerno Abdul Wahab Sall o ma a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen Cerno Hami Ɲang Alhaji Hami Ɲang a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka bɔ Kayi awa yamaruya nana sisan fana ko a ka délégation yɛrɛ sera ka ban Cerno Abdul Wahab Sall a ka denbaya n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen Khalifa Ahmad Hadi Tal a ko a b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'u barika da u ka cɛsiri ni u ka ɲumanyaba in na nin baara in na kabini a daminɛ fo ka se bi ma o kɔfɛ Kayi kun ala ka hinɛ an karamɔgɔ la Cerno Abubakar Baro a ka denbaya n'a ka kalanden bɛɛ lajɛlen a k'a ka foli a n'a ka waleɲuman dɔn barika da bɛ ka taa u ma k'a ye tuguni an b'an to yen a ka foli ni waleɲuman dɔn barika da o bɛ ka taa cɛsiribaw ye farikolo baara la ko labɛnw na n'a bɛ fɔ o ma ko lebile n'o ye gileki binkɛnamatigiw ye a ka foli b'u ye a ka barika da b'u ye a ka waleɲuman dɔn b'u ye k'an to k'a ye tuguni a ka foli ni waleɲuman dɔn ka taa k'a ye alimami bɛɛ a n'a dɔnnibaa du bɛɛ lajɛlen ani kalandenw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an bɛ segin ka na Bamakɔ Khalifa Ahmad Hadi Tal a n'a balimaw k'u ka foli ni waleɲuman dɔn ni barika da bɛ ka taa an ka Bamakɔ alimamiba ye Alhaji Kɔkɛ Kale ani Bamakɔ alimami bɛɛ lajɛlen ani karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya tun a ka foli bɛ ka taa a terikɛ n'a badenkɛ Sherif Usman Madan Haidara a n'a ka délégation groupement leader spirituel tɔgɔ la olu min ye kɛnɛ fana sɔrɔ ka ban Khalifa ko a ka foli ni waleɲuman dɔn barika da a n'a balimaw o bɛ taa ka taa Kucala délégation in a n'u ka radio so o min ɲɛmaya minɛnen don Adam Ben Sherifu Jara bolo n'a yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɛ sisan Kucala bi fana bɛ kan ka kumakan in sɔrɔ direct la Adam Nuhu Tarawele a n'a ka délégation ka bɔ Bamakɔ musojɛkulubaw ani ka taa se cɛbaw ma Khalifa ko a b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barika da Sheikh Sidi Moribo Kan a ka denbaya n'a ka kalandenw n'a ka muridiw bɛɛ lajɛlen Khalifa ko a b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barika da san o san u ka fara ɲɔgɔn kan la ka na nin kɛnɛ in kan o kɔfɛ ala ka hinɛ na ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen o tuma na i k'a dɔn Khalifa k'a ka foliba ye a ka barika da ba ye ka waleɲuman dɔn bɛɛ a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen bi kɛnɛ in sigiyɔrɔ in k'a sɔrɔ a bɛ nɛɛma na ala k'o kɛ ziyarɛ hɔrɔma n'a barika kosɔn o kɔfɛ
Sufi Cheikh Lasne Kane aka délégation san ni kenen kaya o kumana Amad Hari Khalifa kaka foli bayi aka barka da bayi Cherno Mulai ba ka bo kolokani anaka délégation u ye kenen sɔrɔ ka ban Khalifa kaka foli bɛ a ye aka barka da bɛ ka taa umma a b'a ɲini Allahu Taala fɛ an ka cɛkɔrɔba Ala ka hinɛ na Ala ka yafa ma ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ dun an b'an to Bamakɔ ka foli ni waleɲumandɔn ni barikada segi ka taa an ka kunnafonidisoba ma n'o ye ORTM a ɲɛmaa so ani ka taa se baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma ko Ala k'u bolo mɛn u ka baara la o kɔfɛ an ka kunnafonidisoba wɛrɛ n'o ye Afrikabile olu min ye dɔgɔkun siya ni baara in na Khalifa ko a b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada kosɛbɛ kosɛbɛ a ko a ma ɲinɛ a yɛrɛ ka télévision kɔ n'o ye a badenkɛ Sherif Usman Madani Haidara o ka télévision so ye Sherifula TV a ko a b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada o tuma na u ka ni fara ɲɔgɔn kan na ni baara k'a la Énergie TV a ko a b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada MTV a b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada i k'a dɔn k'a fɔ Anwar TV n'o ye Cheikh Sufi Bilal o ka télévision so ye o tuma na k'a b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada u ye dɔgɔkun sɔrɔ yan ni baara in labɛnni na o tuma na o kɔfɛ arajo so n'o bɛ ɲɔrɔn kɔnɔ yan n'olu bi kan ka kunnafoniw di kabiri ziyara ma se fo ka taa se an fila kɛnɛ kan fo ka taa se kunnafoni o kunnafoni bi di kɛnɛ kan yan mɔgɔ o mɔgɔ sen ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan yan dɔrɔla kɔsa o tuma i k'a dɔn k'a fɔ arajo b'a la ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen di u ma u sigiyɔrɔ la kunyakare arajo so o cogo kelen don Khalifa ko a n'a balimaw u b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada o kɔfɛ Kaye o tuma na o fana arajo so k'a b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada kunyakari arajo so ko k'u fana fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada an balimaw Khalifa Amadu Hari Tal a ko a bɛ Kaye gouverneur fo dantɛ foli min na a bɛ Kaye députéw fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada Kaye commandant a b'a fo n'o ye préfet ye k'a waleɲumandɔn k'a barikada ani Kaye CB k'a b'a fo k'a waleɲumandɔn k'a barikada o kɔfɛ Ɲoro kɔnɔ yan Ɲoro a préfet n'o ye commandant ye Khalifa Amadu Hadi a n'a balimaw k'u b'u fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada ka dugawu kɛ u ye o kɔfɛ k'an ɲɛmaaba Ɲoro kɔnɔ yan n'o ye k'an ye k'an min tɔgɔ da Alhaji Umar Futi Tal la a ɲɛmaaba a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen si ɲɛna ni tileɲɛna ni lakɔlɔsili la ko Ala k'a n'u dɛmɛ Ala k'a n'u kana a ko a ka foli b'u ye a ka dugawu b'u ye a ka barikada b'u ye Khalifa Amadu Hari Tal a ko a bɛ Ɲoro i k'a dɔn k'a fɔ a CB n'o ye gendarme ye a b'u bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la a bɛ polisiw ka ɲɛmaaba fo a n'a ka cɛdenw u ka wulikajɔ a n'u ka cɛsiriw la finitigi fɛn fɛn bɛ Ɲoro kɔnɔ yan nɔ kabiri eaux et forêts la garde nationale la sapeurs la a k'a ka foli ni waleɲumandɔn ni barikada bɛ ka taa u bɛɛ lajɛlen Khalifa ko est-ce que a ko Allahu akbar Ala de bɛ se a ko Cɔrɔna Hadi a sigiɲɔgɔn du minnu bɛ Ɲoro yan a bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'i ka du bila dunanw ye dunanw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na o bɛ se ka dɔgɔkun kɛ ka baara kɛ k'a ɲɛ i n'a fɔ u b'u ka so cogo min na walima k'a ɲɛ ka tɛmɛ o kan a ko a bɛ o sigiɲɔgɔn du bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn k'u barikada ka dugawu k'u ye. Talɓe gollidima ɗum e hadara muɗum almuɓe muɗum gollinima ɗum e ceerno Hamman Tall alhamdulillahi rabbil alamin Allah ne ɗaccimo ɗo ha joni on ne jeeya e heddiɓe ɗo e ceerno Nasirou Ba Allah ne heddi ɗum ɗo ha joni en jeeya e yaaɓe he jinnaɓe meɗen ceerno Habibou Tall o ruttima e jomumen e baboy Tall o ruttima e joomum walla Baboyel Tall awoyni
omo heddi ha joni yalla jonu gurdam makko ɗo alhaji malik ba allahu ridwanullahi taala alayhi ɓiyum nan ɗo e dental he ceerno ahmad tidiane ba kan ahmad tidiane kan alhamdulillahi rabbil alamin ko hen jeeno ɓiyum nan ɗo e dental he fof ko wallidiɓe e ceerno wonno a wawa haaldude wallidiɓe ceerno ɓe jaafoɗo sa naati limtuda naati jumre eɓe keewi alhamdulillahi rabbil alamin ɓe jejjitaka Allah yejjitani ɓe ɗum noon eɗen ciftoroɓe tan zakir fa inda zicra tanfa'ul muminina ko ɗum woni ko ɓerɗe ɗemɗe men ene ndewa hen kamɓe fof yo Allah watɓe e weleede mumen enen heddiɓe yalla junno gurdam men e ceerno oumar ɓe gujilon en a wawa limtude ceerno sa naati kamɓe fof eɓe gandi koye mabɓe Allah ene andiɓe alhamdulillahi rabbil alamin ɓayri nofru ene woodi e neɗɗo ɗemgal ene woodi e neɗɗo alay sago ɗemgal haala nofru heɗo kono noon ko Allah andi ko yoni julɓe ɓe fof ene tawa julɓe ɓe fof yalla heddiɓe ɗo ɓe yalla jundu gurdam mumen keɗoɗen deƴƴen ndeeƴen yalla hokku en tawfiq yo khalifa o ɓooy ardade dental ngal yen ɓooy enen fof wondude e makko e dental he yo Allah faabo en yalla moƴƴin gurdam ɗam yalla jippin yurmede yalla ittu caɗele gonɗe e leyɗele ɗe Allah addana en paamodiral wassalamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala fo ka ala wali ñuman ɗo ka sababu ñuman fo anga cekoroba ala ka hinala ala ka yafa kama no e sek ceerno hadi talier ambe duwaw kay ala ka hinala ala ka ni sumaya no temena ambanga khalifa bafo no e ceerno amadou hadi talier ñinan ziyara a daminana herala alhamdulillahi rabbil alamin comme iyafo cogomi sangosa iyere biya ñinan fana surprise ba kera mogow ma sigini muñe no oye aye hôpital badejo o hôpital bayin a kulumbo karla kunu a kera yere ñanayi alhamdulillahi salon aye madrasa badejo lycée dodejo o fana kulumbo karla salon ani misiri ñina aye hôpital badejo silamew ye ko silamew ku deme donay amba fo o la ka waliñuman ɗo ka duwaw kay har sa ala ka keneya ani si janni labanko ñuma ala ka di annama ambe na bakaw bela jelen fo mawo mani senta ka seya ambi fo ki waliñuman ɗo ka duwaw ke jamanay ka duwaw ke awre télévision mogo no sirifulaye amba fo ko ka waliñuman ɗo ka daka aw ka télé awnde tay ka daka bela jelen be sek amadou hadi talni ceerno ousmane madane haydara ka jeñogoña kanu mumbuni ñogonje am bela jele amunu ñe kalande ño amba kalama a ñañini allah subhanahu wa taala fe har sisa alaka annaw jidi ambe anga khalifa baw munu mbora dakar no e ceerno madane na doxoke o no e ceerno saydi ambu bela jele fo anga mo munu mbora banjagara ani degembere ani luga ananga gouvernement ambu bela jele fo ananga jamana nyamo amba fo ka wal ñimando tama benna a tama lindo mais aka ciidom be amba fo ka wal ñimando ka do ke aw bela jele ñi alaka samere ira am bela jele ñi aw yere aw ni ce aw ni baraji madala tanu nan ko fani ka sele alaka ci wala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam islam ya be yeta mu ye ziyara la waye la ñini bade ala ñini ba folo o ye de ka ziyara nunu ñanamaya adamadenw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ a kɔnɔ o ye an dama ka deli ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn wajuli min kɛ fana o de ka ɲɔgɔn bilasira an ka ɲɛnama bɛ se ka ɲɛ cogo min an bɛ jɛ ka dugawu minnu kɛ o bɛ kɛ sababu ye limaniyaw jidili la ani ka nɛɛma se an ka tagabagaw ma donc silamɛya ni ka sɔrɔ ɲɛnamaya mana nin fɛn sɔrɔ fɛn o fɛn na fɛn bɛ kɛ sababu ye an ka ɲɔgɔn dɔn an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka yafa ɲɔgɔn ma a bɛ kɛ sababu ye fana an ka hakili jigin ala la ka hakili jigin an ka tagabagaw la o ye fɛn ye silamɛya bɛ an wele ka taa min na waati bɛɛ lajɛlen na o de la tuma bɛɛ ala subhanahu wa ta'ala a b'an wele ka taa an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ ka kɛ kelen ye an ka hakilinaw kɛ kelen ye an ka dugawu kɛ an yɛrɛ an ka dugawu kɛ an balimaw ye an ka dugawu kɛ an ka jamana ye. ayiwa aw salamu aleykum effectivement kɛnɛ nin na an nisɔndiyalen don an se wara Mali autorité bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la président de la république tɔgɔ la a ka gouvernement mɔgɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la premier ministre tɔgɔ la an bɛɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment an nisɔndiyara ka na ziyara kɛyɔrɔ nin na ka na fara silamɛw kan an ka duwawu ta an ka duwawu kɛ jamana ye
an ka duwawu kɛ jamana ye mali y'an bɛɛ de ta ye ayiwa ni nin kɛnɛ sugu n'o bɛ to ka caya a ka fisa silamɛya la a bɛ diinɛ a b'a kanu don mɔgɔw la a bɛ faso a b'a kanu don mɔgɔw la vraiment nin ye mɔgɔ ba caman de ye yan bi nin bɛɛ kana duwawu kɛ jamana ye a ka ca ala fɛ a duwawu a bɛ minɛ halisa ala k'an ka bato minɛ ala ka jamana ala ka lafiya d'a ma ala ka jugu ala k'u gɛn ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم عدد جميع ما في القرآن حرفا حرفا وبكل حرف ألفا ألفا بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الإلحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبينا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم
واجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار وشرور الناس سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالذال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاي زلفة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقا وبالضاد ضياء وبالطاء طهارة وبالراء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلة وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وبالياء يسرا وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه وبركة ما رتلناه إلى روح سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى روح شيخنا وقدوتنا وممدنا إلى ربنا مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وإلى سائر خلفائه ومقدميه وإلى روح شيخنا وقدوتنا وممدنا إلى ربنا سيدنا ومربينا الحاج محمد الهادي بن أحمد المنتقى التجاني وإلى أرواح جميع خلفاء الشيخ تجان وخلفاء الشيخ محمد الهادي وإلى أرواح أصحاب الختم وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأبنائنا وذرياتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية. اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم يا قاضي الحاجات فاقض جميع حوائجنا وحوائج كل من أسندوا إلينا حوائجهم يا رب العالمين. اللهم يا ميسر الأمور كلها يسر جميع أمورنا وأمور كل من أسندوا إلينا أمورهم يا رب العالمين.
بحق جلالك وجمالك وبحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وبحق القرآن العظيم والذكر الحكيم. متعنا الله بطول حياة خليفتنا أحمد هادي. متعنا الله بطول حياة خليفتنا أحمد هادي. متعنا الله بطول حياة خليفتنا أحمد هادي. اللهم إنا نسألك طول حياته يا رب العالمين. اللهم اجعله رحمة للعباد. اللهم اجعله رحمة للعباد بحق جلالك يا رب العالمين. وبسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جملة السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات صلى الله تعالى عليه وعلى صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ dakuruɲɛ damadaman an ka khalifa n'o ye Cerno Ahmad Hadi Tale ye a y'a ka nisɔndiya jira a ye min fɔ an ka ɲɛmadaw fɛ. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مسكين كافو الحمد لله رب العالمين. مغو منهم بلولن نورو بكلي أنيوانا سوفنا بكلي أنيوانا. إن دبكو يموني كما شامنتي مدرسة سو جورا. أنتم يا دابا كما كاكي مدرسة سو يدرون كالان كالا. مي كوفي ني هكلي سورو ني مدرسة سو جو. Ka togo dan fala ka ci warba ka photo ira ta ka blay o kono nana ala be munke nyanga muso koroba e sogola ako ye fenke yi fa ya diara nyanya duwa kiye me yi fa ma usani nye dambela ako mako Hadi Amadou Muntaga ako ne Safiyatu Aqibu Muntaga abebeta dambe Muntaga keleni la ngi munde kadiya ako yere badu utuma de nye nganeta ntise ka kala yoro jo tuguni ka ke ale to joala ale to doala nye miri nyalaje nunu nye ni jonye ansar fenge mo al faruq lu yoro jonye yoro en doyara o ko yoro doyara aw o miriadi ato hakli jigina muso ko baka so goyna nye yoro en jo ka to da ngam so korobada ci korobata kera alhamdulillah rabbil alamin ni nyam so korobata yi o ala tanude a dabaro de kama mbe ala tanu halisini ni ala ya noya ni février mun kanga ke abebe ala de bolo ambake ala ira jati kama fengo fe mun ko ni kera la akala yoro wo a docteur so wo a be kera ala ira jati de kama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh an ciani baraji Sherif la jabarani lajɛbaw an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma Cerno Hadi Tall ka ziyara min labɛnnen don n'o ye Cheikh Umar Futi Tall ziyara min bɛ k'a ye ɲɔrɔ laada don sango san ɲinaya san 30 ani kɔ ye o de kun ye nin ye o la an bɛ ala deli ɲinanta kɛra hɛrɛ la cogo min na ala ka san wɛrɛ ta yira an na ka Allah subhanahu wa ta'ala deli an ka khalifa n'o ye Cerno Ahmad Hadi Tall ye ala k'a ɲɛ maa la a kɛnɛ kɔnɔna na kuranɛ jigiko hakɛ min kɛra ani wirdu hakɛ min kɛra ani ɲɛfɔli minnu kɛra silamɛya bɛnna ani silamɛya kelenya la an bɛ ala deli ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ jamana in ye ba maliba maa o maa de nana k'a b'a jɔ ala k'a tigi dɛmɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ Sherif la jabaranin kan nin waati in na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka waati wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala kachideme tinya wilila ngalondi sega tiebe tinya wilila fala kachideme tinya wilila ngalondi sega tiebe